Voilà. Siri da ye dɔrɔn kulu kɔnɔndɔ selasira kɔnɔndɔ kununko dɔ in wele a ko Ayatollah i ni ce ne ko han a ko wallahi ka kulu kɔnɔndɔ ye tiɲɛ a ko ne y'i ka kulu kɔnɔndɔ kɛ ka don kare kɔnɔ a ko an tatɔ faamaw taara bɛɛ ɲininka papier ko la fo ne kelen a ko wallahi papier kun tɛ n ko han ko papier kun tɛ n ko n ko ala ka barika don ala ye bolo n ko nka n b'a ɲini fɛ taa papier ɲini ni mobili accident kɛ n'i ka papier b'i kun a bɛ dɔn k'i su ye nin a bɛ dɔn k'i bɔyɔrɔ ye nin papier in kɔrɔ ye n ko nka dalu in kɔni ne y'a di a ɲɛn'i bolo n y'a ɲini ala fɛ halisa ala ka barika don a la n ko nka papier ɲini o de cɛ ka ɲi papier ti ta faamaw kama nka dalu ninnu fana ka fisa faama kɔtɔtɔ bali n'a dazagolaw de ma a kɛ kun ye a ko wallahi billahi a ko mobili fa n'a jama n'ale kelen de u ye bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ko fo mobili t'ale kɔ mɔgɔw nana ale ɲininka ko mun bɛ yen muso dɔ b'ale kɛrɛfɛ k'ale ko ale ye ne ka video bɔ ka yira o la k'i ɲɛ bɛ nin na ko nin don mɔgɔ fila ma saba billahi min ye ne wele kununko a bɛɛ ye kulu kɔnɔndɔ fɔ mais nin ko k'ale y'a ka ala ye video bɔ k'a yira muso in na ne bɛ k'a fɔ ko ne b'a fɔ yɔrɔ min na ko ne muso b'a kɛ siɲɛ 4 ko ne ye cɛ ye ne b'a kɛ siɲɛ 3 k'ale y'o video bɔ k'o yira a la ko muso ko nin de don a ko k'a sɔrɔ ko u bɛ nin lajɛ téléphone na k'u b'a pousser ka tɛmɛ a tɛ ten ne bɛ n ka fayida ninnu fɔ n ko dɔw b'a filɛ kana mɔgɔw ye Allah a b'a yɛrɛ dɛgɛ o wallahi billahi ne ma maa si yɛlɛlen dalutigi la k'a bɛ réseau kan ko don dɔ la ala k'a kungo s'i ma i t'a sɔrɔ maa si ma ne wajibi ko dalu di a bɔra ne de la ka dalu di an bɛ ka jamana ka radio soba dɔ lamɛn u ye dɔnnikɛla dɔ wele min kɛ o dɔnnikɛla ci mɛn kosɛbɛ anw minnu bɛ ka fayida di k'anw bɛ ka jamana dɔnni bɔ ko k'a jɛnsɛn k'o man ɲi ko jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ n'o ta ko bon ni yɛrɛ hasidiya ye wala a y'a kuma fɔ quoi ne bɛ k'a lamɛn quoi ne sigilen ne yɛlɛla ne ko e tɛ ko dɔn u ye bi ka nin min fɔ ni jamana wɛrɛ mɔgɔw kun t'u ka dalu bila ko k'a sɔrɔ ne filɛ nin ye ka kuma mun ne bɛ ka kuma ne bɛ ka kuma n ka alaminɛ saraha min na maliyɛn m'o di ne ma jamana wɛrɛ mɔgɔ de ye ne kalan o la ne filɛ o alhamdulilayi la pourquoi ne fɛnɛ bɛ min dɔn ne t'o bila ko diɲɛ wɛrɛ maa k'o sɔrɔ wala o de la kulu kɔnɔndɔ in i b'i jan don a la i b'a fɔ n balimakɛ ye n'a bɛna taa a ka baarakɛyɔrɔ la faama juguw bɛ sira la pour taa Maroc Tunisie Libye n ka dalu in yɛrɛ faama ani Guinée équatoriale wala faama jugu ka ca fan bɛɛ dɛ mais jamana minnu bɛ ne wele ka caya ni saba o jamana faama tila bɛɛ ye kafiriw de mais Maroc kafiri ninnu olu bɛ seli Libye kafiri ninnu bɛ seli Guinée équatoriale ta ninnu u b'olu minnu jate k'olu tɛ seli hali olu ka fisa Maroc ni fɛn ninnu ta arabu ninnu mais m'a fɔ n ko arabu fɛ ko anw dilala ça fait anw ye alijinɛ baarakɛdenw ye olu ye alijinɛdenw ye o de la ne mana mɔgɔw ye ka arabu defa ya billahi ne ni bɛ kɛ cogo min na ala de b'a dɔn wallahi ni arabu kɛ kelen nana fo k'u mɔsi arabu don ne mago foyi tɛ arabu la billahi ne mago bɛ min ye n yɛrɛ i y'a faamu ni dugu jɛra e min bɛ arabu ka jamana walima i bɛ jamana min na i tɛgɛ jan dɛ alhamdulillah n'i y'i tɛgɛ jan i b'a kɛ tan i b'a fɔ tu bisimilahi kulu kɔnɔndɔ sɛlɛsira kɔnɔndɔ faamaw a da ko su da su ma se ka ne ɲininka a da kana se ka ne ɲininka ne ko ala ne ko a kɛra i b'i ɲɛda sa n ye nin fɔli min kɛ i b'a sɔrɔ faama naloma dɔ sigi b'a ka bureau kɔnɔ sisan ko y'a ko faamaw cɛ i tɛ faama ye koyi min fɛnɛ b'i sanfɛ o kan i ka faama ye o ye wallahi o don ne bɛ k'a di e yɛrɛ de ma mais n'i m'a faamu a bɛ k'e kɔnɔ ko ne i n'a fɔ ne kama an ka polisi ninnu n'an ka fɛn ninnu ma ne y'a tula yen n m'a fɔ ne ɲinɛ dɛ ne ka mobili papier bɛɛ dafalen don n yɛrɛ ka carte d'identité n ka tɛ a to ça fait pièce fɛn fɛn kan ka ɲini maliyɛn na yan billahi tallahi ne y'a bɛɛ ta a bɛɛ i y'a faamu a bɛɛ mais dalu kɛkun tɛ k'a fɔ ko faama bila kun ye jamana kɔlɔsi denw mais dansako ba ti ban ye wallahi a ka ca n m'o f'i ye n ko ni nin kilisi kelen n ko surasiw ka jɛ bɛɛ b'o dɔn wallahi ko nɔgɔn tɛ kuma tɛ u yɛrɛ dama n ko surasikɛ dɔ bɛ u y'a minɛ a ye surasiya tana dɔ cɛ a kan ka fa a bɛ taa ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la u b'a fa dɔrɔn ci bila so k'a fatura de ɲɛ tɛ fɔ karamɔgɔkɛ han a ko ale ye ne ka dalu in ta billahi ale ko tu bisimilahi kulu kɔnɔndɔ sɛlɛsira kɔnɔndɔ a bɛna taa ɲɛmɔgɔ min yɔrɔ la a ko karisa i da ko su da su ma se ka ne ɲininka i da kana se ka ɲininka ne ko ala ne ko a kɛra a ko ale y'a kɛ k'a ɲɛda sa dɔn ko ale taara jɔ wallahi a bɛ k'a kale ne ye a ko ayatollah a ko ne yɛrɛ bi
nyere ba do tre nandara halu kise kana ale kuma tala ko nga ko ce ya jogo ko ce yeni mi nga manye de mais ambi to ni gele la ko ta quoi ya fam ambi to ni ta na yemi nga manye de hali muna yeni nge muna ya dunda ni ngal makala bi ko de kera ale kisili wala ne ko ngo ne ado eti fama ya ko ale fama wala ni ne ko fama wa do ko shuda akorote ko ne be ka ebe ki yere jeti fama de be fama nye wallahi abi polisi menu ma mu sira kuna iku yu polisi nya do gulo ku ba fo mbi jot lela e ko ka ta lela no bu bo ko kala lela la lela no li ni ka mo to ko li na ni jewli ka ke flani ngoni o bi di de o so ale fere ka jemu ko ale pine kana de o kuma na je odi ya fa mo afokun eni nga wallahi suma wallahi lebe ni ndalu min adikun ta nga jahona fama ko kudi wallahi adikun ya nga tungarange minu tonyo me kofi wallahi ne ka dalu yere dikun fama yo luku ala kan be so am mi se kaka marakaw flene o ti se bamanangana ya fam do ko wulu ko non do marakaw de ba ko wulu ko non wulu tere marakaw ngan yora fay ne re mi fly ne se bamanangala ka tima awka wala atifo wulu ko non de ko kulu mi se kaka do atulay assalamu alaikum anga bamana ngaje na tu bismillah wulu ko non do wulu ko non ko wulu fima wa wulu jimadi wulu ba fieda afore baraka iwa ko tu bismillah kulu konondo selesira konondo famau adda ko shuda shuma se ganin yinga adda kana se ganin ne ko ala ne ko akira ni famau te kiya do ko bengeni kelo be sirala e ba fo tu bismillah kulu konondo selesira konondo bengani kelo adda ko shuda shuma se ganin yinga adda kana se ganin yinga ne ko ala ne ko akira ni bengani kelo yerete ki ka patrondo o tu bismillah kulu konondo selesira konondo dumu yake idda ko shuda shuma se ganin yinga idda kana se ganin yinga ne ko ala ne ko akira ne ko ma de ngudum yake da ko shuda na flag me wala ne de ka fo ne mba fo ne da be shuda chugo tu bismillah kulu konondo selesira konondo dumu yake idda ko shuda shuma se ganin yinga idda kana se ganin yinga ne ko ala ne ko akira famna ni kisi folo me ndira ayatulay ma amam so fe folo o de ni alhamdulillah awo ni ne kisi folo o kera ndi do kata ku jala kodi ngo ko awati ya ko blanc fama ko le ga fari pep ma ko lu ga fari ko su me blanc dunda ana boda bela ko blanc fama ga fari ko an fa mi ga ko ko ka no ko no ka netara ko ku jala o blanc ko fo se ko fo ku jala ali she amane yinga netara o de kera kilisi fola mi ndira ma o de kera kilisi damene ni amita